Mali filɛbagaw aw ni ɲankuma aw bisimila aw ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Bakurubaya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Dr Choguel Kogala Maïga n'o ye ministre ɲɛma ye ale kɔni ka baara daminɛ ko kuma kɔni fɔra communiqué dɔ la dimanche décembre kalo tile 4 san 2022 ORTM ka journal kɛnɛ kan. K'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko Ivoirien soldat 46 min kɔni minɛlen don Mali la CEDEAO ka session 62nan kɔni kɔnɔna na sa u ye kangaridali kɛ Mali ye olu bilali ko la. Ka dansigili kɛ nin bakuruba na an b'aw ladɔnniya Coupe du Monde ta fan kɔni fɛ ko Senegali ale cira Angleterre fɛ 3-0 o kɔni kɛlen kɔfɛ sa Sadio Mané kɔni a bɛ ka a dɔgɔninw encourager. Komi y'a fɔ ɲɛna bakurubaw la cogoya min na dimanche décembre kalo tile 4 san 2022 ORTM ka journal kɔni kɛnɛ kan sa présidence secrétaire ye communiqué dɔ kalan min kɔnɔna na a bɛ ka Dr Choguel Kogala Maïga n'o ye ministre ɲɛma ye k'ale ka baara daminɛ ko kuma ɲɛfɔ. O baara daminɛ in kɔni o bɛ kɛ ntɛnɛn décembre kalo tile 5 in na san 2022. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko décret min kɔni kun bɔra ka ministre Abdoulaye Maïga kɛ ministre ɲɛma nɔlabila ye nin y'o décret wulilen wa désormais ministre Abdoulaye Maïga ale kɛra ministre d'État ye wa a bɛ se ka sigi ministre ɲɛma nɔ la ni o tɛ yan nɔ walima ni o empêchelen don. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ministre ɲɛma kɔni ka nin seginni bɛna kɛ kalo 4 bonyanko de kɔni sɛgɛnna fiɲɛbɔ kɔfɛ. Komi y'a fɔ ɲɛna bakurubaw la cogoya min na dimanche décembre kalo tile 4 san 2022 CEDEAO ka session 62nan kɔni kɛnɛ kan sa chef d'État kɔni bɛnna kan ka se ka kuma Mali ni Côte d'Ivoire cɛla la Ivoirien soldat 46 ninnu kɔni ka ko la. Dr Omarou Alié Touré n'o ye CEDEAO yɛrɛ commission ɲɛma ye ale ka fɔw la sa u ye kangaridali kɔni kɛ Mali ye fɛn min ye Ivoirien soldat 46 ninnu n'an b'o k'olu wele ko mercenaires olu bilali ko la ko n'o tɛ ko Mali kɔni bɛna sanction kɔni sɔrɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ o session kelen kɔni kɛnɛ kan sa k'u bɛnna kan ka projet dɔ fɛnɛ adopté min bɛna sigi djihadistes kɛlɛli ko ale ni ka coup d'état kɔni bali. U ka programme sabanan kun ye min ye o de kun ye ka dɛmɛ don Burkina camancɛ fanga kɔni marabagaw ma ale ni fɛnɛ ka vigilance ta Mali la ani ka dialogue inclusif fɛnɛ kɛ Guinée. Ka dansigili kɛ aw ka bi kunnafoniya na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Sadio Mané kɔni ale kɔni nisɔndiyalen tɛ Senegali cili ko la nka a kɔni ye message dɔ kɔni bila Senegali cilen kɔfɛ 3-0 Angleterre fɛ dimanche décembre kalo tile 4 a ka message in kɔni kɔnɔ sa a bɛ ka yira dɔgɔninw na k'a fɔ ko ale kɔni ma se ka kɛ ka jouer u fɛ nka ko ale kɔni nisɔndiyalen don n'u ye wa k'u k'u kun kɔrɔta ka bɛn ni défi wɛrɛw kɛli ye walasa ka se ka Senegal jɔnjɔn kɔni kɔrɔta. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Senegal kɔni cira 8e de finale de la tantɔ Angleterre fɛ 3-0. Ni ne kun bɛ dansigili kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la aw k'an bɛn magazine du Mali sanfɛ.